Mali ou rien. Mali e walma foyi ba Mali ba e walma gwanzan golondi mana abela jele aw ni nyantuma aw sikorto la jele Amadu Dramé ne kun ka do ninga bo bi tle gaina di juma ye juma shelen gobe ka foli tengu kulu bela jele na kasoro nyina ma ke des abonnés de la vie de Jegli maw ko ka fo ko awal mondo ako cheshiri ana ako jamana kanuna info foot malien ako foli jele Amadu yoroya bi jele Amadu gora boli nta fe akuntala ka janya ngana jana okana balin awla kasobe ke kuma ye tude ye ni ye dotige do reba akumbo inshallah akadinya bi anga kuma fenkan femu biseka on deme shini femu biseka on nga farkolo nyene je femu biseka otanye shini précisément je commence d'abord par les supporters de l'équipe nationale malienne. Je demande à tous les supporters maliens, la division malienne, on n'a qu'à essayer de travailler avec. Et c'est très important. Un peuple, un but, une foi. La football joue d'aujourd'hui où nous sommes. La football ne peut jamais avancer sans les supporters. Nous les supporters d'abord, on n'a qu'à essayer de s'aimer. Nous les supporters, on n'a qu'à essayer d'abord de viser l'intérêt du pays. On n'a qu'à d'abord essayer de viser l'intérêt de l'équipe nationale malienne, pas nos propres intérêts. Je sais de quoi je parle, quand j'étais au Cameroun. Grâce à vous. Après ça, les anciens joueurs, nos anciens internationaux, on a besoin de vous. Ceux qui ont la bonne foi, ceux qui ont la bonne foi pour l'avancement du football malien. Je précise, hein, ceux qui ont la bonne foi pour l'avancement du football malien. On a besoin de vous. Et je commence par Mahamadou Diarra Djila, Seydou Keita, Polissa, Mohamed Lamine Sissoko, Frédéric Oumar Kanouté, Sami Traoré, Cédric Kanté, j'en passe. On a besoin de votre aide au sein de cette équipe nationale. Venez aider cette football malienne. C'est possible, hein, tu vas trouver que bon, souvent, pendant que vous jouez, bon, il y avait des problèmes dans, dans la fédération malienne. Je dis bien, je suppose. Voilà, je suppose, tu vas trouver à ce moment, il y avait des problèmes dans le football malien. Donc, vraiment, donc, vous êtes dégoûté, bon, vous êtes parti. Mais, ce que vous oubliez, ce que vous est arrivé pendant que vous étiez joueur, ce que vous est arrivé pendant que vous étiez joueur, si vous restez loin, et ça va se répéter, en sachant que c'est vos enfants et vos petits frères qui sont là aujourd'hui, qui sont en train de jouer à votre place. À votre temps, vous avez voulu avoir de certaines choses, Dieu n'est pas voulu. Ce que Dieu fait est bon. Maintenant, vos enfants qui sont là, pour ne pas qu'ils fassent la même erreur que vous, on a besoin de votre aide. S'il vous plaît, les anciens joueurs. Si vous venez avec votre bonne idée, si vous venez avec votre bonne foi, entourez la fédération malienne avec. À ce que je sache, je sais que vous n'avez pas besoin d'avoir une place au sein de la fédération malienne. Mais nous, on a besoin de vous auprès de la fédération malienne, même si vous n'avez pas eu de place là-bas, car vous ne demandez même pas d'avoir de place là-bas, mais quand même, on a besoin de votre idée. Ceux qui ont une bonne idée d'aider les sélectionneurs, ceux qui ont une bonne idée de donner à les présidents de la fédération, ceux qui ont une bonne idée aussi à donner à les joueurs, votre aide elle est bienvenue. Votre aide elle est bienvenue. On a besoin de vous tous. Surtout, les guerriers, nos combattants, nos militaires, qui est notre équipe nationale, les joueurs maliens qui sont au jour d'aujourd'hui, qui est très jour pour nous. Je vous en prie, n'écoutez pas ce qu'on vous dit à gauche, à droite. Passons dessus. Ne les écoutez pas. Chacun va dire ce qu'il pense. Hein.
Chacun va dire ce qu'il veut dire. Ne les écoutez pas, s'il vous plaît. Et surtout, il y a un certain joueur que moi j'aime, c'est un joueur. Ah oui, joueur de canapé. Comment dire comme ça, j'ai un match. Ah non, Daouda Kamara. Non, il fallait centrer. Dès que tu centres là, Mamadou Kassé Kaka, il allait têter. Aïe. Avec quoi tu connais là? Avec d'autres tu connais là? Anga sabali malien, anga nyom bolo bla, anga nyom sembla, anga nyom bolo mine, ka sabuke, ni benti yoro yoro, ala ka demeti na yino, ni ben make yoro yoro, ala ka demeti se o yoro la yino. Nyado, kanina ambor boyoro muna masikilen tise ka foka nyena ayi, ato me ginye joshida ka nyena. Joueur wo, président de la fédération wo, ministre de support, kana se sélectionnellement. Kana saka a 12e no Fuseni Diawara yi. C'est-à-dire kana an supporter foro kan. Tout le monde le sait très bien, c'était un échec pour nous. C'était un échec pour nous, mais angana abla an kuna ko fende don kan lawla kama. Angana abla an kuna ko kodo don kan ta fait angata nye ay sabali. Ayo o voilà. Nderi mbori ka video kan kunu. Ko fala sa ko kulwar de ko munde kama makaso bala ju axila. Amatlo la ko non ko fala sako ani fala sako ani jaji Samaseku ko nunu fula ule kelime Mahamadou Makasuba commandé ni ulu mana mu fo Mahamadou Makasuba abode ke jako ya otuma jaji Samaseku akera yira majuguye kan yira bele jeli kono jaji Samaseku ay match fula de jouer match kele ayota adamine fo alaba match fula na ama jouer. Donc ale kuma ka be Mahamadou Makasuba fait Mahamadou Makasuba ni jaji mana mu fo Mahamadou Makasuba boke ni fala mana mu fo Makasuba boke nga Makasuba jaji ba fo Makasuba ye kana la jouer nte jouer hey bolontana bele jeli sago de bolontango nyuma ide bolontana bele jeli sago ye akayi abika bolonta na che ni asoro ichile ndo ta fo ichibo ye ku ichi mundi la ki filla de ki ma asoro ye ka siraka jirigini nu wale ndo yo soro ye ka siraka ko kima no ki ka fota yin ko galunte nga ima nya fo fo sokano tilati jamana fe en na kunde ka jamana ka polondo football konnana anto tani ginye jonshima e chewo che ni ibora ki jo kimi mori bolontan deme bismillah e chewo che ni akile nyuma bila bismillah e chewo che tabolo nyuma bi kuna kasi mali bolontama bismillah ngani e mawuma ni ne ngani ika ngani ya juguya kibina mali bolondan kibina alabushi mali ka bolondan ka foki ibina afrique mali ka bolondan ka foki ibina inu do akona ka sheka anyami ka ki isabo ka sabuke pour que e yere kelen mi joro soro abillahi ni ku figu ambi ku charu here bishi wa here bitli kasi kuma ka am la ni re munye an supporteru an anjija an yere dama an ka kenyon fe folo ni aw ma kenyon fe antike kuluye na an kera kuluye de an bi se ka an ga bolondan jaw an bi se ka usangor da nga o kuma nyoya ka funyina an ga ta an bo ko supporteru ayo dija an ga fara nyoka bolondana koro mo ba ona de am mo bo aw labi am mo bo aw lashini ako hakilla nyuma exemple ni mana Sénégal ta ga flebi Sénégalais ni a gite mina u kallamin na hakila jor koro chama bala de Égypte pareil mais anga bolantana koro munde kera wala munde forawma mi munyina aw febi bolantana koro mi munyina aw febi ay sabali ni femu kera awla ay nyino ko ni ko mu fora awma ay nyino ko anga jamana en file kunu aw tumbi no na bi aw tintuguni na mali ba nona aya bla aw kuna de munu bien bi wulu bita na mali bita nona de ne jila amadu mu kuma na sini wa sini ngena ma na Allah taala mo joro jila amadu la ne bita soko na mali bita nona anga mali bla jinye fembele jili nyefe mais fengele malo benna mamunu mi bo ni ngatu udin fla wala bushi mamunu mi bo udin fla ka kuma fo kuma mun tetinye mamunu mi bo ka fo udin fla ma ko uyaketa ka soro umaketa ne ro ko mu ile kamana gondo ni yere cheko ni mano ko fala ko o kulwardi o nanyanto ni ma sugu nunu murushini abina fa amma no ko amare ko yi ataka defashi jana atlo la do fara bi ni jono ko hamidu magane flani ale latar kulwardi kasam ke sadi ambe kuma do fo antu kumu ni re nyodon ko diti fe nyodon nta don yere doni doyi na ni ta don ake ala na kira kama ika nyenyini yeni ka boko kuma en ala ci e chokoroba e de be boki idin flow ka tu ula go se ka ta galondo la
an bɛ ka nin ko ninnu filɛ manamana kow ye k'a se ka nɔ an bɛ mɔgɔ dɔw lagosi pour que an bɛ se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ an bɛ mɔgɔ dɔw lagosi pour que an cibɔw bɛ se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ est ce que aw b'a dɔn nin ko sugu kuma sugu ninnu kiiti bɛ aw ye kiyama wa aw b'o dɔn wa wallahi kafiriya t'a la silamɛya t'a la n'i mana nkalon dɔ i ma ɲɔgɔn na n'i ma yafa ɲin'a fɛ wallahi ala bɛ ɲininka la kiyama jɔ an ka sabali an ka jamana in bila ɲɛfɛ ne Jeli Amadu n'o yɔrɔ bi na n y'o de fɔ aw ɲɛna n ka video tɛmɛnen na ne ye n ka labɛn daminɛ ka ban an bɛ se ka qualifier cogo jumɛn na ka taa mondial la ne b'o labɛn na an bɛ qualifier cogo jumɛn na ka na 2023 la Côte d'Ivoire yan ne Jeli Amadu n b'o labɛn na jɔyɔrɔ ko kɛlɛ aw b'o de la halisa wa ɲɔgɔn sɔmine wa aw b'o de la halisa wa nka n bɛ kuma kelen fɔ ni ka bɔ kuma na naloma o de bɛ taa jugu ni bolokuru ko ale ye maa dusuba ye a bolo kurulen kɔ a b'a dɔn ko ale de ye kɛbali kɛ anw ka slogan anw ko Mali ourien o kɔrɔ de ye Mali ye walima fugi Mali bɔlɔndan na kɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ n'o bɛ n'o b'an ka staff mɔgɔw cɛla bi bi in na ale ko ne ma ko le griot ko oui ko c'est le Mali qui gagne toujours ça soit que je suis aux affaires moi je ne suis pas aux affaires peu importe la manière c'est Mali qui gagne et Allah an b'a dɔn o fana ta ye marikanu ye sinon tɔw bɛ kɛrɛfɛ cogo min na a bɛ se ka to kɛrɛfɛ ten o a y'i bɔn ma dɛ a gɛrɛ la jɔyɔrɔ sɔrɔ la a bɛ k'a ka baara kɛ mugu kɛnɛ e t'a dun o ka bɛ tiɲɛ ma a ti cɔngɔ i ɲɛna an fa o fana bɛ ko wɛrɛ ko fɔ dɛ a ye sabali an mago bɛ Mali den ɲuman bɛɛ lajɛlen na bɔlɔntana kura o ale bɔlɔntana kɔrɔ o kana kɛ sadi supporter wo kana se an ka journaliste ninnu ma o jamana mago bɛ aw bɛɛ lajɛlen na wa jamana mago b'an bɛɛ lajɛlen na an k'an jija an ka jamana in bila sanfɛ waati dɔ la dɔw y'a jira k'a fɔ ko an ka journaliste ninnu bon vraiment u ma temps sɔrɔ u y'an ka journaliste bila kɛrɛfɛ j'ai envoyé un français an jogo de y'a sama dɛ an jogo de y'a sama Mali bɔlɔntanaw ni an ka bɔlɔntanaw ni ɲɔgɔn cɛ wallahi n'i mana kɛlɛ o kɛlɛ yen nɔ an ka journaliste aw nɔ don ne Jeli Amadu ka kuma in n'a bɛ ka aw tɔɔrɔ aw b'o jogo de fali dɛ aw de bɛ gɛrɛ junior la mun mana gɛrɛ junior mun na dɔrɔn n ka cɛ i ti mayo kelen di yan cɛ n ka cɛ i ka nin matunu ka ɲi dɛ i ti nin di yan cɛ n ka cɛ ala cɛ e yɛrɛ ka filɛ ban e sigilen bɛ ban ka nin bɛ ka jouer e dun bɛ se bɔlɔntana ka tɛmɛ cɛ kan o mana kan ninnu n'a mɔgɔ ma jɔ a la koyi aw jogo de kama aw écartera ka bila kɛrɛfɛ u y'aw bɛɛ lajɛlen écarté ni ka aw bila kɛrɛfɛ k'a sababu kɛ aw jogo ko ye n'a y'aw tɔɔrɔ aw b'a dabila o kɔnɔna na k'an to Cameroun Mali journaliste minnu taara Cameroun ko mun kɛra u ni ɲɔgɔn cɛ ne Jeli Amadu n y'a ye wa n y'a mɛn hakilila min tun b'u la ne Jeli Amadu n y'a ye wa n y'a mɛn don min na Musa Acteur taara yen nɔ ani anw ka président Bavier Touré mun kɛra yen nɔ n y'a ye wa n y'a mɛn o tuma n ka fɔta ni mun m'a faamu o ka ɲininka n b'a tigi jaabi n y'o de fɔ aw ɲɛna n bɔra Cameroun ka na n bɛna ni bilanw ye kelen kelen bilanw n b'a di kelen kelen ni mun b'a dɔn mun fɔra e ma ne e sigari yɛrɛ la k'a fɔ Jeli Amadu ka nin kuma fɔ nkalon don ayiwa baasi tɛ a tigi bɛna an bɛ débat kɛ débat contre-toi an bɛ débat kɛ ka ɲɔgɔn contredit nin kɛra nkalon don nin ma kɛ nɔ Jeli Amadu ye nkalon tigɛ nɔ Jeli Amadu ye tiɲɛ fɔ aw journaliste yɛrɛ mun kɛra aw ni ɲɔgɔn cɛ aw b'a kalama aw yɛrɛ ɲɔgɔn journaliste dɔ n b'o kuma fɔ dɔrɔn ka dan ye o b'aw sɔn hakili o aw yɛrɛ ɲɔgɔn journaliste dɔ aw y'a gɛn ka bila kɛrɛfɛ ko k'a sababu kɛ ko aw mana ɲɔgɔn fɛ mais c'était malien nka aw cɛla mun tun ko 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 a bɛ ka nin ko mun kɛ nin tɛ ko ɲɛnama ye aw kana sɔn nin ma aw y'o tigi sigi jɔn na aw y'o sigi jɔn na k'o y'aw janfa o m'o janfa dɛ aw de ye faso janfa o tuma ni mun bɛ tɛmɛ nin yɔrɔ in kan n t'a fɛ ka mun fɔ n bɛna fɔ n y'o de fɔ ɲɛna n yɔrɔ bi na n ka diginɛ a fɔ n bɛ dɛ nka kuma bɛ n'a fɔ don kuma bɛɛ lajɛlen n'a fɔ don ni i mana sanukuru ta k'a da fiɲɛ tɛ tigɛ ni ma numu yɔrɔ jira a la nɛgɛ de b'a bolo n bɛ bɔ kuma na ka dan yan k'a fɔ aw ɲɛna wasalaamu aleykum wa rahmatulah taala wa barakatuhu Mali ourien a big up Officine Diawara d'après vous c'est le Mali qui gagne mon frère inchallah c'est le Mali qui gagne